Seydou Mamadou Fenete Fedinya Mamadou Allah kira bangena Abdoulaye de kira bangena Abangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu Allah kira bangena Minumbi kira feta nufle Abangena Makankalu de kira bangena Allah kira bangena الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي على تنوك على بركة أمبي سالي دنفع ولا صنهر ما كانوا على كراي أنا سمغو أني ماوما دي تغروكو فكتا جودون سي على كانين أو بلا جليني أو جمكولو سنو ما ينفع بواجولو كنكونو أمبي بمكو كالابانكورو أدغننا an karamɔgɔ a Sheikh Ibrahim Jabi lada do sango san a bɛ mawuludu kɛnɛ sigi walasa ka walawalali kɛ mɔgɔw ye alakira sallallahu alaihi wa sallam a jogo ɲumanw na ka taa se fasamantiya minnu bɛ a ka kow kɔnɔna na ka kɛ ni ɲinanta ye a baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn novembre kalo tile 30 ma san 2019 min kɛnɛ kɔnɔ mɔgɔw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na fara kan ka baara ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ in kɔnɔna na baara kun fɔlɔ o bɛ daminɛ ni alakira sallallahu alaihi wa sallam n'ale tɔgɔ 201 ye min sɔrɔlo la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ donc bi ata ni an b'a kalan magotigiw k'u ka hami don a la bɛɛ k'i ka hami don a la an y'a fɔ aw ye ko maa bɛ don kaliwa la ka mago dɔw ɲini ala fɛ ala bi ban adama i bɛ don kaliwa la ka fɛn dɔ ɲini ala fɛ ala bi ban mais n'i nana alakira ka mawuludu kɛnɛ kan ala b'a dilan i bɛ mago dɔ ɲini kaliwa la ala bi ban k'a k'i ye mais alakira ka mawuludu kɛnɛ kan i b'i ka hami don ye ala b'a dilan o de kama an ka sɛku tun bɛna don kaliwa la bi y'a tile 3 ye a y'a bɔ a ma ka na mawuludu kɛnɛ kan puisque ale b'a dɔn mawuludu kɛnɛ ye min ye ala k'an bɛn sababa ma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أسمع سيدنا والنبينا ومولانا محمد 201 وهي هذه محمد الأحمد الحامد المحمدون آهد الواحد الماهن عشير عقب طه ياسين طاهر المطهر طيب سيد النبي رسول رحمات نبي رسول رحمات نبي توبة حريص عليكم علوم نبي رسول رحمات قائم جميع مكفن رسول الملاهم رسول رحات كامل لكليل المنتصر المزامل على كرا أما على كرا كنمو أو بيوا أو سالم عبد الله حبيب الله صفي الله نجي الله كلم الله خاتم الأنبياء خاتم الرسول المهيمن منجي المذكر نصير المنصور نور سراج المصباح هدى المهدي نصير المنصور نبي رحمة نبي توبة حريص عليكم معلوم شاهد مشهود بشير مبشر نذير منذر نور سراج المصباح هدى المهدي منير دائم مدعو المجيب المجاب عفو الولي الحق القوي الامين المامون الكريم المكرم المكين المتين المبين المؤمن رسول ذو قوة ذو هربة ذو مكانة ذو إذن ذو فضل المتع القدم الصديق الرحمة البشرى غوث الغياث الغوث نعمة الله هدية الله أروة الوسقى صراط الله صراط المستقيم ذكر الله سيف الله حزب الله نجم ساقب مصطفى مجتبى ملتقى أمي المختار الأجير الجبار أبو القاسم أبو طاهر أبو طيب أبو إبراهيم شفاء شافع صالح المصلح المهيمن صادق المصدق سيد المرسلين إمام المتقين قيد الغر المحجلين الأكرم خليل الرحمن بار المبار الوجيه الناسه الوكيل المتواكل كافل شافق المقيم سنة مقدس روح القدوس روح القسط روح الكافي
روح القسط كاف مكتاف بالغ مبلغ شاف وسيل موصول كاف مكتاف بالغ مبلغ شاف وسيل موصول سابق سائب حد محاد مقدم عزيز فضيل مفضل فتيح مفتاح مفتاح الرحمة مفتاح الجنة علم الإيمان علم اليقين دليل الخيرات مصحح الحسنات مقيم الأسرات صفو الإزلات صاحب الشفاعة صاحب المقام مخصوص بالإذن مخصوص بالمجد مخصوص بالشرف صاحب الوسيلة صاحب السيف صاحب الفضيلة صاحب الحجة صاحب السلطان صاحب الرداء صاحب الدرجة رفيعة صاحب التاج صاحب المعراج صاحب درجة رفيعة صاحب التاج صاحب المعراج صاحب اللواء صاحب المعراج صاحب القديم صاحب المراق صاحب الختم صاحب العلمة صاحب البيان فصيح الإنسان مطهر الجنان الرؤوف الرحيم ذو الخير صاحب الإسلام سيد الكونين أين النعيم أين الغنى أسد الله سعد الخلق خاتم الأمم علم الهدى كاشف القرآن برافع الرتب إذ العربي صاحب الفراج اللهم يا ربي بجاه النبي المصطفى اللهم صل على سيدنا محمد أفضل أنبيائك وأكرم أصفيائك وإمام أوليائك وخاتم أنبيائك وحبيب رب العالمين وشهيد المرسلين وشفيع المذنبين وسيد ولد آدم أجمعين المرفوع الذكر في الملائكة المقربون البشير النذير سراج المنير صادق الوعد الأمين رؤوف رحيم العادي إلى صراطك المستقيم الذي أتيته سبعا من المثال والقرآن العظيم نبي رحمتي وهد الأمة أول من تنشق عنه الأرض ويدخل الجنة المؤايد بسيدنا جبريل وسيدنا ميكائيل المبشر به بالتوراة والإنجيل المصطفى المجتبى المنتقى بأبي القاسم سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. wajulu kelaw be soroka kumata ka falen ninke kumala min sorolola anga je ka nyama dawfi mawludu nam kamina fauna mo kawtle che nam akumbe nyinama che jamana en kono al na sorola nyinama to wawti kile che nam ngabi nyinama yoro ala kan noroti bon kono wallahi nam ankram go nan dinga demba nam awulla sa chama fo kira bonya wala ni kira bangi to wallahi nam chama fo anga chebawma ala sonna kan norodi munuma wallahi nam no noroti ke shebu do sile man fe ambi nam alhamdulillah ma fo ka barkada nam an hadila ka fo noro nunu surlani ala kira muhammadu de sallallahu alaihi wasallam nam anga son chema che chien dron de be buna de madin nafa wallahi dien kono ya wa chien dron de be buna de madin nafa che lahara ala kan ke chenti amin ala kan bamban chien kan nam ala kan fatu chien kan amin sakara nam mawludi ne akila sokoni do kan ka wala saw abada koy anni hasida to no be sukula nam yita wira famto wira famuna alna fro do ga hadisa tawro nam oy magan yetugoy nam do ga dalun tawro nam islamiyala nam oy magan yetugoy nam do ta porna ya fo kote nam kira ya fa ka hadisa la kote nam do ta de anyi magan ya benike an yere ba keti anyi magan ti sonima an yere ti sonima o magan na ke makad dalun ta yoro islamiya barala tarima famde korna kelen min bubulu o kelen de bambolo ya kamina dina ala kira muhammadu kan sallallahu alaihi wasallam kana se an maya fema faraka wa fere ma wala i go sadula yo kala ko korodon o bambo sakara i bora ya kata maka i tara kalan kɛ i ye san 10 kɛ kalan na i ye ka dɔgɔtɔrɔya sɔrɔ i ye ka sadaw sɔrɔ koyi i nana nka n'i bɛna n'an y'i kunbɛn aviation na karisa i taara i ye san caman kɛ kalan na dɛ alihamdulilayi i kɛra dɔnnibaa ye i kalanna sakara maa b'i kalan de ka na i faso kɔnɔ k'i faso jɔ mais maa tɛ kalan ka na faso ci dɛ magan taabolo to a bolo i tara silamɛya min kalan na n'o ye nka min ɲininka dakuruɲɛ kelen aviation na yɛrɛ i ka don dugu kɔnɔ i tatɔ i taara sɔrɔ fayiri ye jogo joli ye mali kɔnɔ yan jogo 2
itara wasra amba kalan tugudi amba gundu wal mamba da kene gani amba bangi do faralo kan wa ai ibora yan kata kala na maka kata ka arabu jamana ka ibora yan kasro seli fana yi jogo joli nani do faralo kan wa ai amba kalan ka maile tara amba gundu de amba gundu ibora yan kasro lansra biseli yan jogo nani itari ka kalan ke dika dogotura bi bolo kamini sisan de ibe afia sona yi to flen ko kono joli farla lansra kan foi o fani ibora yan ko kalan baw to yan de ibora ya ka fitri to atugula jogo saba ambe fla kala ka mayere ka kele kala ko gulu ina to flede akranani wa ayi iyo ye gafe me kono ote iyo ye korona kono woro me na to woro dom ote iyo ye kira harisa me na to woro dom ote iyo ye figu kitabu me na to woro dom ote anga seme dine afamun tulo kuno goyi anga chebba mun tumina ala ise ko martalu sheko apal korobaw ko me dine ndo amulula ya kasro ni meme sera seri tugula ibora wasro safu jogo nani do jogo fla amo kalam ko mayre jogo fla do amo kalam ko gulu yala itra yi livru jumen kono maka wal ma korna aya jumen na nayi ka kera duri ayi wal ma kamba be kala ka mayre wal ma ba be kala ka gulu o make o bayira jasamia munu ya nyefo kunu uti na ho don uti sorfu don an jora wulu ma ko makala me wulu di na ni ben an jora wulu ma ko makala wulu di dine pratique farkolo yere la an sukuna kalimanado jawu sukuna ko ka bolu bla ko ka dobla kasi islamiyai ma o islamiyai bulu bon de be ga nyeso ma bi kulu de jihad sui kulu de nye karabawi an ga hakli sura ngasgango wallahi an ngasgango de ni be silamɛ ci banyi ana tɔgɔ tiɲɛ ba i b'a ye selibagaw de la an t'a fɔ silamɛw don jɔn de sen n'ale faga seliba dɔ tɛ wa jɔn de umaru fa seliba dɔw tɛ wa jɔn de fusani fa seliba dɔw tɛ wa o kumana an ka cun ka sumaya sagara komi miniti caman t'an bolo an bɛna kɔrɔya kelen di ma mawudu dalil la n'a sɔrɔ o bi dɔ ɲa la ni ɛri bana kan to yen an b'a ɲɔngɛrɛ ye ni ere ere maba meti tarima famde ameta suratu sof sura ni digina ala kira ka madina de qur'an sura bi woro ani kelena do allah subhanahu wa ta'ala ba fo aya duruna na atabla aworona na aba fo wa in qala isa ibn maryama ala ko ye gotuma mina maryama dinga isa ayi kato aka mugoma ako ya bani israila ko ya bani israila kaw inni kuni isa rasulullahi ilaykum ne ala ka cide de kana awma musondi kan ala yi cide kan ge citi ali fenyi lima kana femma bayna yadaya femunu timinanye mina tawrati kam ni tawriti la kitabu mi digina ne kodon ani hikma dai kadaka isa nanade an tere ka fɔ anw taara kalan ka dɔgɔtɔrɔya sɔrɔ anw de nana k'an mɔkɛ kɔrɔ minnu tɛmɛna k'u tun tɛ fɛn dɔn an fa kɔrɔ minnu tɛmɛna k'u tun tɛ fɛn dɔn walima dɔw tɛmɛna u tun bɛ seli ka sɔrɔ t'u bolo minɛ olu tun t'a dɔn mɛ nin t'o ye dɛ nin ye ala ka kira dɔ de ye a nalen ala y'a ci ka kɔn ala y'a ci kira min kɔfɛ a y'o cɛ tigɛ fɔlɔ ka tiɲɛ sigi o ma ala ye kitabu min jigin o kan ka tiɲɛ sigi o ma mɛ n'i ye kitabu lajɛ o sariyaw bɛ ɲɔgɔn cɛ dɔɔnin o kira bɛɛ ye kira ye o ala y'o de fɔ kɔrɔna kɔnɔ la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi ala ye kira o kira ci kana diɲɛ kɔnɔ dugumakolo kɔkan a bɛɛ ale ka kiraw de ye sariyaw bɛ ɲɔgɔn cɛ dɔɔnin dɔrɔn de nka wagati bɛɛ n'a tiɲɛ don koyi dɔw sara ka sɔrɔ u ma tɛturuko kelen kɛ ala ye mɛ u bɛ fɔ a diinɛ cɛmancɛ la tarima faamu de mɛ o tɛ ɲɛ a la bi dɛ ni ban seli ma bi kafiriya la o de wagati bɛɛ n'a dɔn k'o don mali kɔnɔ yan mali président fɔlɔ tun ye jɔn ye Modibo Keita jɔn bɛ se k'a fɔ président tun tɛ bi président tɛ o a tɛ mali kunna bi mɛ kunu président tun don Musa Tarawele nana jɔn bɛ se k'a fɔ président tun tɛ kunu président tun don a tile a tun bɛ wagati mun na a ka sariya bɛ marché mɛ ale ka sariya bɛ taama bi wa kana se jɔn b'an kunna bi maninkakɛ ale ka sariya de bɛ ka boli an kunna bi président don mɛ kunu président tun tɛ kiraw bɛɛ ye kira ye tarima faamu de o de la nabila Isa ko ale nana de ka tiɲɛ yira a ka mɔgɔw la
ni kira dɔ ye kira min tɛmɛna ka kɔn ale ɲɛ n'o ye nabila Musa ye ala ye kitabu min jigin o kan n'o ye Tawureta ye k'o fana tiɲɛtigiya ko tiɲɛ don koyi o kɔ tɛmɛnen kɔ Isa y'i kanto wa mubashiran ko ne nana de ka aw nisɔndiya ka kɛ nisɔndiyalifɛn ye ne Isa jɔlen ye dɔrɔn mawuludu don mawuludu jumɛn ko don alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam donc ale ka kiraya baaraw la ja mawludu tun y'a fanba dɔ ye kana ka mɔgɔw la nisɔndiya ni kira dɔ ye kira min bɛna ale kɔfɛ a yɛrɛ ɲɛma dɔ wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmadu ko kira nin bɛna ale kɔfɛ ko kira in tɔgɔ Ahmadu bon ni ye Ahmadu yɛrɛ ta k'a lajɛ alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a tɔgɔ 201 n'an balimakɛ bɔra k'a kalan sisan dalilu kɔnɔna na n'i y'o tɔgɔw ta k'a da ɲɔgɔn na Muhammadu Ahmadu alakira tɔgɔ 2nan Ahmadu bɛ t'i jɔ jɔyɔrɔ 2nan na donc nin ye fɛnba ye nin kɛra de ka kɔn alakira nali ɲɛ kira min tun bɛ yan'a kana nin y'o kira ka kumakan de k'a tɔgɔ fɔ yan'a kana fɔlɔ k'ale nana de ka mɔgɔw lanisɔndiya donc ale ka kiraya mission bɛɛ la a fanba dɔ tun ye mawuludu yɛrɛ kɛli ye ni ka mɔgɔw la ɲagari ni mɔgɔ bɔra ka nisɔndiya ni kira bangeli i y'i ka kɛta kɛ ni maa bɔra ka fɛti kɛ ni kira bangeli i y'i ka kɛta kɛ alhamdulillah an bɛ ala fo k'a barikada ni maa min ban'u ma k'i t'o kɛ fɛn wɛrɛ b'i kɔnɔ e ta ye fɛn wɛrɛ ye tariman faamu de la in shakartum la azidannakum ala ko kurana kɔnɔ wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin Muhammad an bɛ ci foyi kama foyi hinɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen ye ne hakili la ni maa ye fɛn d'i ma i b'a tigi barikada ni maa ye hɛrɛ k'i ye i b'a tigi barikada ala ye cɛ min ci ka na hinɛ kosɔn danfɛnw ye danfɛnw man kan ka kɛ fitiriwale ye o ma ko waati sera sagara o tuma na an b'a jɔ yan Nabila Isa tuma min na a y'a jira a ka mɔgɔw la ko kira dɔ bɛ na kɔfɛ o tɔgɔ Ahmadu u ko an dara la an sɔnna koyi n'a nana an bɛ tugu a kɔ ko falamma ja'ahum tuma min na o Ahmadu nan'u ma bil bayyinati ni daliluya jɛlenw ye k'alu ma sɔn koyi u ye mun de fɔ u ko hadha sihrun mubin ko nin ye kɔrɔtɛ de ye min bangenen bɛ fadenya juguya bolo ma o y'u kɔdɔn k'u ban n'o tɛ tiɲɛ nɔfɛ ko tɛ tiɲɛ dɔnna kira ka kiraya tiɲɛ a dɔnna k'a sɔrɔ a ma na fɔlɔ sɔn kɛra a ma fana n'a nana an bɛ tugu a kɔ olu de banna k'u tɛ tugu a kɔ hakili b'a tɔ faamu ala k'an bɛɛ sɔn ma an b'an ka karamɔgɔw fo kalanyɔrɔ ni ala ka barika don a la kalanyɔrɔ ni ala ka ɲɛtaga don a la san o san an ka sigi nin kɛnɛ kan yarabi ala k'u siw d'a ma k'a kɛnɛya d'a ma kuma minnu bɛ fɔ ala k'u nɔgɔya an nɛgɛw fana ma ala k'an nɛgɛ tiɲɛ nɛgɛw ye ala kana nkalon don an da kalanden minnu bɛna bɔ yan fana ala ka barika don u ka kalaw la ala k'u kɛ jamana tulomaw ye don n'a nataw la ma ij'alna fi dunya min al-muhtadin wa fi al-akhirati min al-marhumin wa li ta'atika min al-amirin wa min al-ma'asi haribin wa li ni'matika shakirin wa min al-fitnati salilin wa min al-bala'i mahsurin wa min ash-shada'id mahjubin wa inda al-mawti farihin wa fi al-qabri thabitin wa fi al-hashri aminin wa ala sirati jazin wa ala al-hawd waridin wa ila al-jannati sabiqin wa bin nadhar ila wajhika al-karim mutamatiin wa ila ala iliyina sakinina ma'a nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika rafika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ko nege be diine la la ilaha illallah muhammadur rasulullah no temena mɔgɔ min y'an sababu y'a bi ka yɔrɔ in fa maa fula la maa fula ye jɔn ye cɛ ni muso yɔrɔ in falen ba mɔgɔ fula de bɛ yan mɛ n'i ye nin ko kodɔnbaliya ye a b'a fɔ jama in ka cɛw ma koyi maa fula a b'a fɔ jama in ka cɛw ma a bɛ komi n'i ye naloma bila ka fɔ wula kɔnɔna yiriw kɔnte ɲɛ yiri joli bɛ wula kɔnɔ a b'a fɔ ko zira bɛ yen tamaro bɛ yen mangoro bɛ yen tɔmɔnɔw bɛ yen fula don jiri jala ni jiri kɛnɛ fula de bɛ yen ala ye fɛn bɛɛ da fula don
kodona Naam. kodon bali kodona sigilen Sisi. Baba dugawu k'an ye. Naam. danga Naam. ani barika barikatigi sigilen Sisi. Allahu akbar. mɔgɔ min y'an fara ɲɔgɔn kan Naam. k'a kɛ sababu ye an ka bu ye Mahamadu Sise ye Naam. an yɛrɛ damaw ka ɲɔgɔn ye Naam. jɔn kelen dɔ Ibrahim Naam. Jaabi Jaabi. Ibrahim Jaabi Baba dugawu k'an ye. Ibrahim Jaabi ba Ala fo Naam. k'Ala barikada N'an ka kan. k'Ala walimaɲuman i k'a dɔn k'a fɔ ko i n'ale diɲɛ na Naam. a ma kɛ fu ye Allahu akbar. i n'ale diɲɛ na a ma kɛ fu ye Allahu akbar. ka da kan den Naam. n'i fa bonya i fa kɛɲɛ o b'u bonya Naam. n'i b'a bonya i b'a kɛɲɛ o b'a bonya n'i taara dugu o dugu la i b'i fa kɛɲɛ sɔrɔ yen i b'i ba kɛɲɛ sɔrɔ yen mais karato dangaden b'a fɔ de ne ba ye karisa de koyi o de ye ne n'a ti diɲɛ kɔnɔ a ka bonya tɛ se maa si ma Allahu akbar. Ibrahim Jaabi Naam. alhamdulillah i ka bonya sera karamɔgɔw ma i ka bonya sera limanaw ma i ka bonya sera silamɛw ma i ka bonya sera Ala yɛrɛ ma i ka bonya sera Ala kira ma i ka bonya sera Cheikh Ahmad Lalla Allahu akbar. Jaabi. Cheikh Ahmad Lalla Haidara Naam. don dɔ la Haidara wallahi Haidara don hakika don Allahu. Cheikh Ahmad Lalla Haidara arabu bɔra Maka k'a fɔ ko a bɛ Cheikh Ahmad Lalla ɲini n'a y'i da su fɛ a bɛ Cheikh Ahmad Lalla nɔɔrɔ ɲini nɔɔrɔ bɛ taa fan min fɛ a bɛ tile kɛ ka tagama ka yen de ma gɛn Allahu akbar. kuma surunnen Naam. fo ka n'a dɔn ɲɔɔrɔ Naam. a bɛ nɔɔrɔ nɔfɛ a selen ɲɔɔrɔ a sira yen nɔ nɔɔrɔ ma yira a la fan wɛrɛ si parce que a b'a kɔnɔ déjà Allahu akbar. Naam. a sira yen nɔ a ma nɔɔrɔ ye a ko i jɔ n ka bɔ a bɔra ɲɔɔrɔ dugu kɔnɔ k'i ɲɛsin a tagama yɔrɔ ma k'a fɔ ko n k'a lajɛ ni sira dugu wɛrɛ la ni ye nɔɔrɔ ye yɔrɔ min Allahu akbar. n b'a dɔn k'a fɔ n tun dɛsɛra a la de n sera dugu Naam. a ma nɔɔrɔ ye a seginna ka don ɲɔɔrɔ Naam. a taara jigin yɔrɔ jumɛn Kaba la Allahu akbar. jabɛtɛ kaba ninnu bɛɛ a jigira yen de Allahu sirifukɛ in taari jigi ye k'i dantigi yen nɔ k'a fɔ ko ne n bɛ nɔɔrɔ dɔ de ko n bɛ nɔɔrɔ n danna yan nɔ Allahu akbar. Ala barika la dugu bɛɛ bɛ taa nin dunankɛ in fɔ fo Cheikh Ahmad Lalla Allahu akbar. Cheikh Ahmad Lalla ma taa fɔ de Cheikh Ahmad Lalla woloba Asa Jallo o de ko Cheikh Ahmad Lalla ma ko nin dugu in bɛɛ ye nin dugu in bonya sirifukɛ in bonya bɛɛ bɛ taa fɔ e ma hali a ka fɔli fɔ hali i da kɔnɔ hali siɲɛ kelen ko bi i tɛ tile yan an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa fɔ Allahu akbar. a ko ne ba a ko dunan in bɛ ne de nɔfɛ o Naam. dunan in jatigi ye ne de ye a ko dunan in jatigi ye ne Cheikh Ahmad Lalla de ye Allahu akbar. a ko n b'o dɔn cogo di ko dunan in jatigi ye Naam. dunan taara jigi yɔrɔ wɛrɛ la n'a jatigi e ye Naam. ne kɔni b'a da jiginna yɔrɔ min na saga kelen min bɛ n bolo Naam. an bɛ saga in minɛ an bɛ taa d'u ma Naam. o y'a ka fana ye ba ye saga minɛ Naam. Cheikh Ahmad Lalla ba in kɔ Naam. u bɛ n'ale sirifukɛ bɛ jama min na Naam. minnu nana k'a fɔ a n'a jatigiw a n'u bɛ baro la a girinna ka wuli Naam. a ko n bɛ min nɔfɛ a suma donna nu kɔnɔ Allahu akbar. n bɛ min nɔfɛ a suma donna nu kɔnɔ Allahu akbar. a ko jama o t'aw la yan nɔ mais sisan a suma donna ne nun kɔnɔ Allahu akbar. jatigiw ko a ma ko Cheikh kana nin kɛ i sigi mun de bɛ yen a ko n bɛ ne mɔgɔ min nɔfɛ aw suma donna ne kɔnɔ u ɲɛ bɛ Cheikh Ahmad Lalla n'a ba dɔn ne la Allahu akbar. bolon kɔnɔ a wulila ka girin a taara ye ɲɔngɔli Cheikh Ahmad Lalla kɔrɔ a ko n b'e de ɲini Allahu akbar. Cheikh Ahmad Lalla y'i tɛgɛ da a kunkolo kan a ko wuli dɛ wuli Cheikh Ahmad Lalla woloba a jɔlen saga juru b'a bolo a ko nin fana bɛ kɛ cogo di ne nana e de ɲini saga filɛ ne bolo nin bɛ k'e ma kɛ surafana ye mais e bɛ girin na k'a fɔ ko a ko n ma a ko sabali koyi ko n wulila Saudiya Jida sirifukɛ in n b'a tɔgɔ fɔ aw ye bi Sirifi Yali de don karamɔgɔ b'a dɔn Sirifi Yali Allahu akbar. a balola ɲɔɔrɔ fo ka saya s'a ma a ma segin tugun Sirifi Yali
ne nya ya ye ne na ye 87 ne nya ya ye ne na ye yogo so dugu kelen kono o dugu kelen ale de sababu ye ko dugu ke kala deli o dugu inga ji soro Allahu akbar o dugu kelen nga fa ye ka fo ko ambe dugu minna ya mogo teme sena ute tema mfe ya ako shiraba be bo Mali ni Mauritanie aka dugu be ke be teme yoro ye no make ni nana sami naka daji tunela o shirke tara ka dugu insoro Mauritanie sugu be doye no Mauritanie sugu be doye no Cheikh Hamalla silifike Cheikh Hamalla ye ako sista ne dandagara ye nana ye de laje awa depo do juguya damina Cheikh Hamalla ka Allahu akbar mogo sigi ɲɔgɔn de ka jugu ma mɛnɛ mogo sigi ɲɔgɔn de ka jugu ma ni kɛra sanu ye a bɛ bɔ dawore de kɔnɔ mɛ i sigi ɲɔgɔn a bɛ si a la a bɛ tila la mɛ a man teli k'a fɔ de a man teli k'a fɔ de e m'a ye o bon mɔgɔ min sɔnna Cheikh Hamalla ye ka sɔn Ala ye ka sɔn kira ye o ye jɔn ye an ɲɔgɔn cɛ sisan mɔgɔ taamasiyɛn ɲuman vie Mohamed Cisse a ka dugu yɔrɔ jumɛn a bɛ bɔ Turu ka daminɛ yan ka taa bila Kɔgɔji na Tilebin ani Tilebin yanfan ani Kɔrɔnfɛ ani Sahel yanfan diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye nin karamɔgɔkɛ in tɔgɔ fɔ i bɛ mɔgɔ fɔ a b'a fɔ n b'a dɔn la wakati sera an bɛ kuma in jɔya alkiyama jɔdo hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masadu an bɛ a bɛɛ lajɛlen don kira mandoya kɔnɔ nɛɛma ni kisi kɛlen kɔ ala kɛra Muhamadu ka sallallahu alaihi wasallam a n'a ka so dunke bɛɛ lajɛlen Muhamadu min b'a la n'a sababu ye anw bɛ ka silamɛya mun fɔ bi o sera an ma ala y'a ci yukhrijakum min az-zulumati ila an-nur ka an bɔ kafiriya dibi la kana n'an ye silamɛya nɔrɔ la ala k'an bɛɛ lajɛlen fatu silamɛya kan o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ laban bɛɛ lajɛlen don kira mandoya na k'a fɔ ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ni maa maaw sigilen filɛ ani kɛnɛ alimamibaw zawiyaw karamɔgɔw ka taa se an ka sekubaw ma ale ni wajulikɛlaba ninnu ana an fa n'an ba minnu sigilen filɛ an kɔrɔw n'an dɔgɔ minnu sigilen filɛ an jɔɲɔgɔn minnu sigilen filɛ walahi wariko ma nin si se yan nin bɛɛ lajɛlen na jumɛn kama lihubbillahi wa lihubbi rasuli sallallahu alaihi wa sallam nin bɛɛ nana ala kanu kama ala bonya kama kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam o kanu kama mɛ maa min t'a tɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛn na an bangebaa ɲumanw fɔlen kɔfɛ jɛɲɔgɔnw kolen kɔfɛ o y'an ka cɛkɔrɔba n'an ka seku ye Cheikh Mohamad Buye Cisse n b'a fo a ka bonya na a den filan ye ne ye tuma dɔ la a mɔden bɛ se ka kɛ n ye mɔgɔ min bɛ yan nin yɔrɔ cɛ dɔn karamɔgɔ caman karamɔgɔ denbaya ka bonya fɔ yan a ma se ne ka don explication na n ye n to Moritani a jiginna hakili la n ko mɔgɔlu kan ka kɛ a waati sera mɛ n bɛ Seku Buye n b'a wele k'a fɔ a ye n'a y'a sɔrɔ an bɛ se ka fara an kan kɛnɛ in kan an ka kɛnɛ in an ka bonya di a ma n m'a sɔrɔ n y'a denkɛ wele o y'a sɔrɔ o bɛ Dubayi denkɛ y'a wele a bɛ labɛn na k'a bɛna kalo wɔɔrɔ don a ko ni Ibrahima jaabi ko ne ka na n b'o bila n bɛna jaabi ka wele lamɛn ko mɔgɔ min bɛ yen mɔgɔba n'i y'a bonya o de bɛ bonya ja dɔn o de bɛ bonya jɔyɔrɔ dɔn o de masaya ka kan mɛ maa min n'i ko k'i b'o bonya o kɔni o tɔ o y'o tɔ halakili ye ala k'an kisi ka bɔ o ma yɛrɛ bonya mɔgɔ tɛ ni yɛrɛ bonya mɔgɔ don walahi a tɛna nin kɛnɛ kan yan n yɛrɛ wolo fa bi yan n faw ka lagare Ibrahima jaabi de bɛ sɔgɔla n'a sigilen bi yan a mɔkɛ fatura k'a sɔrɔ ale mana diɲɛ na ale sigilen filɛ an bɛɛ tɔgɔ kelen a kalanna Irak a ka arajo jamanaw kɛ a sigilen filɛ yan
ntana muso biya nkaramɔgɔ biya ka bonya sigi aw bɛɛ ma karamɔgɔ tɔw biya kumana dɔrɔn n ye kuranɛ aya dɔ fɔ o kuranɛ aya n bɛ n da se a ma dɔɔni ngo ala ko aw maa minnu ko k'aw dara ala la aw maa minnu ko k'aw limaniyara k'aw ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲuman baara la ani ala ɲɛsiranya baara n'i ma ye k'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ a dɛmɛ ɲuman kan ou bien i k'a dɛmɛ ala ɲɛsiranya kan ala ko an kana ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn juguya ni bɛnsekoya ani jurumutɔko kan an ka n'o kɛ fiyewu tiɲɛ don an ye dɔ in tɔgɔ da ko journée culturelle islamique l'islam et la paix silamɛya ani bɛn silamɛya yɛrɛ tɔgɔ ye ko bɛn al-islamu bimaana as-silm as-salam bɛn o bɛn de y'a to an sera ka sigi yan mɔgɔbaw ka n'u sigi u kana n'u ka tɛmɛ anw kan se b'u bolo ye ka tɛmɛ anw kan ka na lamɛn bɛn de b'a kɛ gɛlɛya min b'an kan bi n'i y'a bɔ an yɛrɛ la a tɔ b'a dɛ silamɛw tɛ ɲɔgɔn fɛ bilen balimaw banna ɲɔgɔn na hinɛ banna dugukolo sanfɛ hinɛ banna pewu ala dun ko an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ala ko baaraw ye ni ɲuman baara ye ɲuman bɛ min ɲuman tɔ ka da an ka taa misiri la an ka segin mɔlu bɛ yen an ka segin donc an ka bila an kunna silamɛ ye diinɛ min ye n'an y'a kɛ a kɛcogo la i b'a fɔ ala y'a hinɛ an fɛ cogoya min na walahi an bɛ balo an kunna jalen an bɛ hɛrɛ fɛn fɛn ɲini diɲɛ lahara ala b'a d'an ma walilahi khaza'inu samawati wal ard sangaba ni dugumakolo a magasinw a clés a bɛɛ bɛ ala de bolo n'i ko nafolo o se bɛ ala de ye k'a d'i ma n'i ko den caman o se bɛ ala de ye k'a d'i ma n'i ko kɛnɛya o se bɛ ala de ye k'a d'i ma donc an ka hakili to nin na kosɛbɛ anw silamɛw an ka passeport ye kelen de ye walitakun minkum ummatun tad'una ila alkhair ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billahi ko fo mɔgɔ dɔw de ka sɔrɔ anw na mandenw jamakulu an bɛ ɲɔgɔn wele ka na ɲuman ma ka ɲɔgɔn fatani ka bɔ juguman ma an bɛ tila ka limaniya ala la ne nin bɔra silamɛya la silamɛya tɛ silamɛya banna an badenw waati bɛ ka taa ko ye kun ye mun ye an k'an balimaw wele ka silamɛw wele an nana kuranɛ jigin ka dalayilu kala siɲɛ 92 ala kira muhamadu sallam o tɔgɔ jate la an bɛna kuma segin an ka cɛkɔrɔba ma n'o bɔra yen an ka karamɔgɔ tɔw bɛ yan olu bɛna karamɔgɔw bɛna walawalali dɔ kɛ an bɛ sɔrɔ ka dugawu laban di dugawu laban bɛ kɛ k'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen mago dilan ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ala ka sababu ɲuman kɛ an bɛɛ lajɛlen maa maa y'a se ta ka bɔ a ka so i natɔla ni mun b'i sɔrɔ i segintɔ la ala kana baasi s'i ma maa maa ni ŋaniya sera yan ni ŋaniya jugu tɛ yarabi an y'a kɛ kanu min kama n'o ye kirako ye ala k'o mago dilan ni mun ta ye kɛnɛya ala k'a d'o ma ni mun ta ye sɔrɔ ye ala k'a d'o ma ni mun ta ye dɔnni ye ala k'a d'o ma ni mun ta ye denko ye ala k'a d'o ma ni mun ta ye diɲɛ mago o mago ye n'a ni ala ta bɛ taa ala k'a d'o ma wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Baara in bɛna kuncɛ ni kuranɛ o min kalanniw fɛ siɲɛ caman sɔgɔmadafɛla la o duwawu kalali ye. Rahmanir Rahim. Amin. Sadaqallahul azim. Amin. Wa ballaga rasuluhu nabiyyul mustafa al-karim. Amin. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa maulana min ash-shahidin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an al-karim. Amin. وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين. آمين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المثولات وكفر بتلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل
جهل أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان فاكتبه منا على التمام والكمال والمحذب من كل الألحان وارزقنا فضل من كراه معديا حقه مع العادة والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والضلال والطغيان ونبهنا قبل المنايا من نوم غفلة والكسلان وعمنا من عذاب القبر ومن سعال منكر ونكير ومن أقل الديدان وبيد وجوهنا يوم البعث وعتب ركابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسقنا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقاعدنا وساعكنا إلى جنة النعيم اللهم اجعل عنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة وعصمنا به من زيغ والأحواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم اللهم اختم بالسعادة عاجالنا وحقق بالزيادة أعمالنا واخدم بالعافية غدونا وعصولنا واجعل رحمتك مسيرنا ومعالنا واصبب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا اللهم اجعل تقواك زادنا والثقة بك زخرنا واتخاذنا وعمنا من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام والأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين والأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا والأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. bara nunu kunceli na ba yuka ni sondia jira we min lase min forola anga je ka nyama dawfe anana mauludu kenana ni so jala ala kira bangini kolilu anano ni so jade la kana du'a uke ay ala ka bolo men mbara ina ya rabbi ala ka islam ya jidi ka kafiriya nagashi ala yɛrɛ barika la jabi yɛrɛ ye cogo a ye jigiyaw fa hali bi ala ka barika do ko in na ala ka jigiyaw mafa ala ka hɛrɛw caya ala ka silamɛya taa ɲɛ ala ka barika do ko in na hali bi a y'an jigi fa cogo min ala k'a jigi fa ten sira n'a ka sebaw kama salamu aleykum. Mali ko in nisɔndiya min b'anw na bi dan foyi t'a la an bɛ ala fo k'a barika da k'a waleɲuman dɔn ka sɔli kira kan n'o ye kotigi yɛrɛ ye sababu ɲuman tigi an bɛ ala fo k'a barika da k'a waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ba ye denmisɛnnin ɲɛnama ye a ye mawuludu in kɛnɛ sigi a diyara an ɲɛ nin ye kɔrɔlen ye a ye mawuludu sɔrɔ u ka so a mɔkɛ fɛ a mɔkɛ tun ye karamɔgɔba ye ni ba nana mawuludu sigi a tɛ bala an na an b'a fo ala ka sini kɛnɛ ala k'a da n'a ma ala ka jamana in suma ala ka jamana in ɲɛmajɔ ala ka jamana in basigi ne bɛ se ka fɛn min fɔ a la nisɔndiya dan foyi t'a la mawuludu ko in kɔni ni min b'a kɛ i k'a kɛ ni min ka t'a kɛ i k'a to a kɛbagaw bolo an kana ɲɔgɔn sɛgɛn mawuludu ko in kɔni ye wajibi ye i sɔnna a ma o tiɲɛ don i ma sɔn a ma o tiɲɛ don ni min ma sɔn a ma o k'a to yen minnu b'a kɛ o k'a kɛ minnu t'a kɛ o k'u lafiya a banna an kana ɲɔgɔn sɛgɛn ne kɔni bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman de minnu b'a fɔ a ma ɲi ala ka hakili ɲuman d'u ma an yɛrɛ min b'a la ala k'an to a sira kan ala k'a minɛ an ɲɛ ala k'a kɛ sini ɲɛsigi ye sini kɛnɛya kɔnɔ n b'aw yɛrɛ fo k'aw barika da k'aw wale ɲuman dɔn assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mola markala kana baga mauludi la ala ni kanu kama depuis ni ba jala kana se bima tiɲɛ yɛrɛ la a b'i bonya wallahi me ba fo k'a waleɲuman dɔn yara biyama ala ka kalanyɔrɔ in ala k'a taa ɲɛ ala k'o kɛ ala kira bonya n'a barika kosɔn ala k'o kɛ an kuntigi mahamadu bonya n'a barika kosɔn
o kɔni o foli de b'an fɛ ka se ba jaabi ma. Mawuludu kɔni alhamdulilahi rabbil alamina a jala maa min ye i ka mawuludu kɛ a ma ja maa min ye i ka mawuludu kɛ. Mawuludu wallahi maa ma ko i bɛ Ala fɛ i bɛ Alakira fɛ i bɛ mawuludu kɛ o y'i ma diyagoya de. Mawuludu kɛli kɔni ye buna hadamaden bɛɛ jɔn bɛɛ lajɛlen ma diyagoya ye. Ni se n'i damajira n'o kɛla min ye i b'o kɛ mawuludu ko de la. I y'a faamuya. Mawuludu ma dabɔ k'a fɔ dɔwɛrɛ kama i se n'a don sela i se fɛn min ye o jira Alahu Taala la k'a dɔn k'a fɔ vraiment Alakira ka di ne ye a kanu bɛ n dusukun na. Mawuludu kɛ kun ye o de ko ye. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko i bɛ Ala fɛ f'i ka kɛ Alakira fɛ n'i ma kɛ Alakira fɛ i tɛ Ala sɔrɔ fiyewu. O kumana Ala k'an don Alakira kanu kosɔn Ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn Ala k'an kanu fo alijinɛ kɔnɔ Ala k'an kanu n'an ye Muhamadu kanu Ala k'an kanu fo ka taa an tɛgɛ di Alahu Taala ma alijinɛ kɔnɔ Ala k'o k'a ka Ala yɛrɛ bonya kosɔn Ala k'o k'a ka kira Muhamadu bonya n'a barika kosɔn sallallahu alaihi wasallam. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Ashek Ibrahim Jaabi ale min ni mawuludu in kɛli sababu ɲuman bɔra la a ye nisɔndiya foli min kɛ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. An bɛ Ala fo k'Ala tanu parce que nin y'a édition caman ye an bɛ nin baara in kɛ mais ɲinɛn ta an y'a kɛ ka exceptionnel ye ka faranfasiya don ani waati tɔw ta cɛ. Donc o de la an y'a fɔ a ma ko journée culturelle islamique ka thème kɛ jumɛn ye l'islam et la paix. Donc n'o de ye don ye don sigilen silamɛya ka kodɔn kɔnɔna na hakililasi kɔnɔna na fɛn min silamɛya ni bɛn hakilisigi bɛ se ka na cogoya min na ni maa min y'an ka Mali ta k'a lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ jamana in hakili sigilen tɛ jamana in bɛn tɛ a kɔnɔ siyaw tɛ ka bɛn diinɛmɔgɔw farafaralen don mɔgɔw fɔlen don ɲɔgɔn kɔ mɔgɔw ni bannen don ɲɔgɔn na. Bon n'an dun ko k'an ye silamɛ an bɛɛ lajɛlen ko k'an bɛ Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ale mandenw na donc a ɲininen don an fɛ an ka dusukun kɛ kelen ye ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn de sabati ni bɛn nana Ala subhanahu wa ta'ala ka dɛmɛ bɛ na ni keleya nana Ala subhanahu wa ta'ala ka hinɛ bɛ na mais tant que ni bɛn ni keleyaw tɛ yen Ala tɛ se ka hinɛ na fiyewu o de la a bɛ fɔ an ye ko an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Ala subhanahu wa ta'ala ye mun gɛlɛya kosɛbɛ o ye an ka jɛ ka kɛ kelen wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Donc unissez-vous par le lien d'Allah subhanahu wa ta'ala et ne vous dispersez point. An bɛɛ ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ Ala ka juruba kelen na an kana fara-fara n'an fara-farala an bɛ fɛgɛya an fiɲɛ bɛ taa an barika bɛ ban an bɛ kɛ jugu sago ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka n'o se an ma vraiment journée sigira mun kama n'o de ye silamɛya ni bɛn Ala ka kɛ o ye mɔgɔ o mɔgɔ bɔra a ka so kɔnɔ balima kunda teri kunda sigiɲɔgɔn kunda alimamuw b'a la mɔgɔ caman b'a la an b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ ya rabbi u fɛn bɛ nin ŋaniya mun nana ya rabbi n'u sigira Ala k'o ŋaniya in dilan Ala ka hinɛ an ka taabaw la Ala ka yafa u ma an ka cɛkɔrɔba minnu n'olu bɛ yen nɔ kabini maraka la alimamuw an kana se an fa minnu kɔnna olu ɲɛ ok mawuludu ko yɛrɛ n'a y'a ta k'a lajɛ n'i y'a fɔ mawuludu a kuma in bɛ kɛ caman bolo kuma wɛrɛ ye mawuludu yɛrɛ kɔrɔ ye arabukan na bangini donc n'i ko bangini an bɛ segin ka taa jɔnw ma Alakira sallam a ka bon an bolo kosɛbɛ mais ale nana ni diɲɛ na o bɛnna kalo min ma tiɲɛ don an bɔra kalo in kɔnɔ mais waati bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ka kira sallam ka a bonya fɔ k'a ka taabolo ɲumanw jira pour que maa minnu bɛ yen n'u t'a dɔn u ka se k'a dɔn. Donc un journée placée au cadre de kɔnɔna na ka mawuludu sansi di a ma o de ye mawuludu yɛrɛ kɔrɔ ye donc inchallah al-karim an b'a ɲini mɔgɔw fɛ fana u ka faamuya o faamuya cogo la a dabɔlen tɛ dɔgɔyali kɛ ma a dabɔlen tɛ lagoli kɛ ma mais a dabɔkun ye mun ye ka se ka bonyamasegin kɛ Ala ye kobɔ min kɛ silamɛw ye ko o bonyamasegin kɛ ka taa o de y'an bila mawuludu ko in na inchallah al-karim. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kun ye an ye Bamakɔ Kalabankoro Adegɛn na an karamɔgɔ Ashek Ibrahim Jaabi laadala sango sa a bɛ mawuludu kɛnɛ min sigi o de kun ye nin ye ɲinanta kɛra ka bɛn novembre kalo tile 30 ma san 2019 an b'a ɲini Ala fɛ duwawu minnu donna kɛnɛ kɔnɔ Ala k'u minɛ Ala ka basigi ni bɛn sabati an ka jamana in kɔnɔna na k'a ɲini Ala fɛ ɲina an farala ɲɔgɔn kan cogo min na ka mawuludu kɛ san wɛrɛ ta Ala k'o yira an na foli ani wale ɲuman dɔn o ye aw ta ye nin sanga in na aw minnu sɔgɔlen b'an na Serifila Jabarani sanfɛ k'a ɲini Ala fɛ Ala ka waati wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Mami mi kira fene bo fe ni di Mamadu fene te fe di nyana Mamadu Ala kira bangena Abdullahi de kira bangena Abangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu Ala kira bangena Minu mi kira fe atanu fle Abangena Matanka
kalo den kɛ kira bangena